Alhamdulillah. Abdurrahman. Naam. Ni de ye souvent on se dit ne fana ka sogo ko ni gele ko ka de ani anw kele ko ka rasulu ko an ka seli musaka ni b'an bolo anw y'a dɔn Laylatul Qadri sira sani ka ɲumanya kɛ ko yɛrɛ don ka kɛ ka kɔn ye n'a se b'i ye donc ka f'i ye malo tɔni kilankɛ b'an bolo yan o tɔni kilankɛ in an b'o di Ala ka jɔnw ma bi juma in na an ka Zawiya mɔgɔw malo tɔni kilankɛ i y'a mɛn o tɔni kilankɛ an b'a di Ala ka jɔnw ma bi juma in na mun dugula farada sabluma an ka Zawiya kɔnɔ yen ka tulu d'a kan tulu duzɛni fila o fana b'a kan an b'o di Ala ka jɔnw ma fisabilila ni ye Amadu Seko ye diɲɛ dugukolo sanfɛ mɔgɔ tɛ ne dɛmɛ mɔgɔ bɛ se ka n bonya mɛ ko wɛrɛ kama Seko Amadu i ni ne ye baara ɲɔgɔn ye i bɛ Ala deli kɛ n ye i bɛ ka sarakaw fɔ n ye ni minɛ mɛ k'a fɔ i bɛ ka dɛmɛ kɛ mɔgɔw ye na k'i dɛmɛ o mɔgɔ tɛ diɲɛ dugukolo bɛɛ mɔgɔw y'anw to yen bari mun kama olu b'a fɛ k'i dɛmɛ k'i da di wali ka dɔ buruja ka dɔ tan don anw tɛ maa tulo maa la ka maa neni k'a di maa ma an t'o kɛ anw bɛ Ala de défend Ala bɛ y'anw bila diɲɛ o y'an ka taabolo ye tuma Toyifatulayi média a y'a partager Toyifatulayi yɛrɛ ye Seko Amadu ka association de ye Toyifatulayi Mali a sigira depuis 2015 bureau in composera Kati i y'a faamu récépissé dilara Mali jamana fɛ k'a d'u ma ne hami ye fɔ n ka mɔgɔw dɛmɛ nka se de tɛ n ye Mali nafolotigiw bɛ min malo eremɔrɔku kelen a bɛ miliyɔn 5 bɔ a miliyari kelen b'e fɛ wali miliyɔn 100 jirika b'e fɛ munna e tɛ se ka eremɔrɔku fa k'a di silamɛw ma k'a di Ala ka jɔnw ma k'a di kerecɛnw ma munna e tɛ se k'o kɛ i dun b'a dɔn nafolo b'i bolo n'i ye dɔ bɔ a la k'a di Ala ma Ala b'a jidi anw ta in dabɔra mun kama e min ye waritigi ye pourquoi e tɛ se ka nin kɛ bi seli setɔ filɛ dɔw bɛ kɔngɔ la seli setɔ filɛ se tɛ dɔw ye i bɛ ka mobili dɔw san k'a di dɔw ma te muso dɔw ma te i b'o kɛ ka Ala to yen nin de ye malo tɔni kilankɛ o de ye nin ye bi Seko Amadu ne se de ye nin ye n bɛ ka nin kɛ Ala b'a dɔn se tɛ ne yɛrɛ ye mɛ Ala b'a dɔn fɔ ne ka nin kɛ n'i m'a kɛ ne ni mɔnɛ b'i sa de k'a di Ala ka jɔnw ma parce que ne bɛ min sɔrɔ k'a dun olu minnu bɛ na o caman bɛ o t'o sɔrɔ ɔ munna ne tɛ nin di olu ma donc ne ye n ka tosɔngɔ kilan kelen b'a dun da di ninnu ma kilan kelen ne yɛrɛ ni n ka denbaya b'o dun sɔrɔ o tuma na ni ne ye bi wele kulu ye i sago tigɛ Ala ye o malo in o dama tɛ di dɛ tulu b'a kan nka ni Ala sɔnna sogo sɔngɔ fana bɛ na d'a kan malo kelen o kelen n bɛ na di mɔgɔw ma malo tɔni kilankɛ sogo sɔngɔ bɛ d'a kan o de tun bɛ fɛ Ala ni ce assalamu alaikum Ala k'i sara Ala ka ne dɛsɛ Ala